ko kana tunu ina na sewaya ka funyota suya yɛrɛ lɔni kɔnɔ dununkan nɔfɛ ka taa sɔgɔna fɛ yen ka taa ɲɛnajɛ la lomaya tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛla k'a kanu salon ni ɲɛnajɛ lomɛ bɛ taa sɔgɔna fɔ i ko sɔgɔna n bɛ bɔ n'i ye kɛnɛ ma i ka yafa n ma a ko ɲinan ta tɛ kɛ lu kɔnɔ n b'a fɛ an k'a kɛ diɲɛ bɛɛ k'a ye i ko mun de kosɔn i ko sɔgɔna ne yɛrɛ kun bɔra fɛn ninnu na k'a sababu kɛ mun ye janfa k'a sababu kɛ mun ye nunukɛlaw tɛ sigi tiɲɛ kan bilen mais sɔgɔna n y'i ye n'ala sun fɛ n ye min ye o wasera sɔgɔna tiɲɛ b'i bolo n b'a fɛ an ka ko in labɔ kɛnɛ ma diɲɛ bɛɛ k'a ye sɔgɔna tɛ ninnu lo ka ci bila télévision maaw ma ni nankɔrɔba ni milliardaires le bɛ ɲɔgɔn fɛ anw kun t'a dɔn mais an b'a ye fɛsi de kan hali an b'a sɔrɔ cogo min na an t'a dɔn Job Sogoba k'o wele ka na o k'i ka wele jaabi o sɔrɔla i yɛrɛ hey somaw yaw a kɛlen somaya kɛ kati paradoxa ye nkalon don a kɛlen somaya kɛ filabajɔ ye nkalon don i ka tiɲɛ don a tana don i k'a ɲɛ don i k'a laada don i ka sigi a kan karamɔgɔ fa ne bumo turu nka i bɛ yafa n ma ko n tɔɔrɔ saane nin bɛ fa ye jeni numu ka fan nɛgɛ min bɛ yen n'a sigilen bɛ ni numu bɛ jɛ ka nɛgɛ gosi a kan jirala ɲɛ o ɲɛ ma o tɛ kɛɲɛ ma a b'a nu ɲɛna ko bolitigiya ko misalibaliya don poli yɛrɛ yera maa fila de la maa ɲumanw don lɔgɔmara lɔnja o kisa ka jan i ni garankeke de bɛ ɲɔgɔn na garankeke min n'a y'i ta n'a t'i bila i ni garankeke de bɛ ɲɔgɔn na garankeke min tɛ sira saya ɲɛ i ni garankeke de bɛ ɲɔgɔn na garankeke min bɛ sira malo ɲɛ i ni garankeke de bɛ ɲɔgɔn na garankeke min n'a y'a dabila a t'a dabila fɛn ka bɔ a la mun ye tiɲɛ ka ye nin bɛɛ lajɛlen a bɛ kanu e de kun dɔn lɔnniya kuntan ninnu cɛ de y'a bɛɛ sama ka na kanu ni lɔnniya don anw n'u cɛ ŋɔnifɔyɔrɔ ka kalanden de ye nin ye a den de ye nin ne kun bɛ ala deli n ye nin cogoya de mɛn Côte d'Ivoire kɔnɔ yan n'a bɛ ɲɔgɔn ye cogo di sabu wɛrɛ la an y'a deli ala fɛ ala k'i kisi i yɛrɛ ma i yɛrɛ jugu tɛ dɛ jugu tɛ maa na maa yɛrɛ ye jugu ye maa yɛrɛ ye nin ye i taacɔrɔ ye i kɛta dɔ ye kuma fɔ yɔrɔ ye a banna an y'i kalifa anw bɛɛ lajɛlen ala ma kɔntɔrɔ ma saane ma ɲangorongitigiw ma n tɛ boli caman tɔgɔ don mais ma boli wɛrɛ lagosi n tɛ jinɛtigi caman tɔgɔ don mais ma jinɛtigi tɔw lagosi n bɛ kaba barikada ka bɔrɔjan barikada k'a sababu kɛ mun ye kaba ye n kanu n ye kaba don sɔgɔna de nɔfɛ ne nana yan ne kelen ma na kaba ye ne ye a nana yɔrɔ min na dɔrɔn a donna kuma na n ko n bɛ kuma tɔ fɛ sutura kɔnɔ gudonna a y'a ten ani bi cɛ kuma in ma bɔ wa n tɛ kuma ɲɛfɔ maa ye mais a bɛ kaba kelen de kɔnɔ ani bi cɛ ma se ka le fɛ a barikajɛ den bɔrɔjan mahamɛdi mana mun tɛ yen a ye basa yirisi di ne ma ka 8,000 don a poche la trésor mahamɛdi a kun bɛ subiri de a bɔra subiri ka taa isa maa min ko jinɛtigi ko ye nkalon ye e de ta a ɲɛ dɔn i y'a san i m'a ɲɛ ɲini i bɛ karamɔgɔ barika sɔrɔ n'o tɛ bɔrɔjan de y'a trésor baara d'ale ma bɔrɔjan an b'o barika da an ɲɛ tɛ nin na nin denni fitinin na ne kɛlɛla ala la ne ye jinɛtigi ye jinɛtigi kalanden ye a muɲunen don a taayalen don a karamɔgɔ ye mais ma nin ta nin ni nin y'an fɛn fɛn ye sɔgɔnatigɛ la o b'a sɔrɔ a bolobatɔ wulila ka minɛ i bɛ k'a k'i yɛrɛ ye sɔgɔna tɛ dɛ nin min a si kɔrɔla dɛ mais kabini ni sɔgɔnaya baara commencé ka n'a bila bi la a t'a ka lu yɛrɛ couleur yɛrɛ don min b'a la a ko ni sɔgɔna malola olu ma sutura olu min ye kalandenw ye bɛ baara la su kɔnɔ su ni tile ni sɔgɔna a ma kɛ nafigi ye dɛ ni sɔgɔna ka maa min saraka fɔ a sigilen ɲɛna saraka in tɛ maa min maa wele la
sogona ye jinɛtigi de ye n'i bɛ ɲininkali kɛ i bɛ taa ale de ɲininka wa a b'a f'i ye a t'a f'i ye jama cɛ ma i ka lɔnnikɛla bɛ lebula maa min bɛ sigi la kɛrɛfɛ n'o y'i feere ka ban o y'i ta to hali n'i tɔgɔ ɲininkali kɛ mɛ i y'a k'i yɛrɛ ye sogona tɛ parce que sogona aw t'a dɔn mɛ ne b'a dɔn kameramani togola kameramani n'i taara i b'a fɔ ko garangew ka foronto garangekɛ min tɛ maa kanu k'a bila ko garangekɛ de ye ne ye ka bɔ Subire mɛ ne wolola Torodugu Danba Marakadombi ka Danba Ɲariso ne wolola yen n'i ko Danba i ko Dosorola i ko Kamisarala i ko Bɔrɔ i ko Sɛbɛnnikele i ko Sababugu i ko Hatomo n ma dugu min tɔgɔ fɔ u kana dimi u ka yafa ma parce que i mangi o maa wɛrɛ b'a lajɛ ne kanu bɛ min na ka dama tɛmɛ a ka dugu tɔgɔ ma fɔ a bɛna dimi o ye ko n'a cogoya ye k'i yɛrɛ fɔ dante foli min na i b'i yɔrɔ dɔn n'o tɛ télévision mɔgɔw ma na anw b'u t'olu wele o tɛ de la heure bɛɛ bɛ la tɛmɛ k'a sɔrɔ o ma na nka ni maaninfin n'i yɛrɛ dɔn ka ban o y'a bɛɛ bannen ye ne kuma bila yan fana bubu tunna nka a ye n ka n ja dɛ yala kɔnɔba ni kalifa